Ok, en folendo le 21 juin 2026, le 21 juin 2026, numéro de plus 34 663 10 14 06. Nana ibene kuma iname. Samiru dalufin kiri. Mite yelema togo tala dien Samiru tigi shite komi nga Samiru ko e chien. Kama temeni sira indife. Kama ninde kefolo kasura ki isigi Samiru donika. Nana nini te mao mabolo Samiru gino tabolo wate fendo Samiru kola. Samiru e alaka dantan fende Samiru be. Uranea e alaka dantan fende uranea be ate soso togo tala jine e alaka dantan fendi. Mengana Samiru te waridla. Samiru te waridun. Ata dun togo don. Me ame dunu kongo bi. Ne data kola. Nsenta kola. Nta barake cheye. Nta barake muswe. Wani mgotena je a barako kuma kanga nyine maya kono. Meni mogo ba dalufin kiri la. Iba kuma bomba dima. Ngana ni mao mako Samiru dalu babulo, Samiru gino babulo, kabe Samiru barake. Ni aka Samiru te seka nafolo espesi karaba kana dima. Fo alebena barado de keke ka tako dono kibeke nafolo tigi. Na dana oma. Ika nafolo ta ika proje kiri nai. Ika nafolo ta iki masa doa nyini nai. Nirebe ka fie ate soso togo tala. Dien teti shite seka ni soso ka damne Nigeria, Benin, Cameroon. Fokata Inde, mate mime seka ni soso. Fokata formation kono, Illuminati kono mate mime seka ni soso. Saumana se abuluka sanyelema uyo. Awaribe bomi. Uga maraju la abuga maraju ye. Fo burati de beta ka wari chekana nai. Abu ye amado be ulube boka wari klatugo mina. Souvent Samiru bena wardo dima aba fie ni wari. Yani kani wakati se wari boy ka bekla ka ba ikana duna drome kele Samiru bo fo ki oblige ki bla ola. Nere o chaman ke kata me bine ta siraka wante na ta siraka me ni mago ba dalufin krila ki te sira ibina ba dima me iba kuma bode. Iba kuma bode parce nere ma soro gansa me ne kon ta siraka ble ne benga chokoroba de ko bamane siraka tamasire siraka mbode ke. Me nyebala suni kle nere beka ni kuina goshi. Me alibi neka telefone teka seka jo. Me ni mogo ba dalula ma dima iba ke mi mana boala i kungodo. Kadaka depuis le 27 mois 2023. Billahi ibe seka Samiru karaba ishi soko na abena nafolo dima. Samiru beta dore jigi tege kana dima fako de famu. Samiru te wari glate wari du. Billahi ne Samiru karaba abi nyininga imogo be mina. Niko ki imogo be monta mina beta dore jigi tege kana dima. Ma meume inabe karinyogona de. Meni mogo ba dalufina. Ite cheshi soroka duna Illuminati kono kama neke ka soroka dua kono. Ati. Ibe namekanya. Me iba kuma body. Samiru dalufingoni. Iba kuma body. Parce que moune ba ko kono biteti bebe kona filila. Depuis le 27 mois 2023. Wari mugu do ba do ka sokono billahi ta'ala nuye mugo soro. Wallahi nuye mugo soro. Ube wari mugu indima. Iyere beta ko tonye nyini. O mugo badene bi wari espèce buga sokono. Ibe saraka, ibe fendo de dulu madron. Akera mishi, akera soibo de dulu madron. Ube wari mugu cheka dima. Parce que ulu be fe kou débarrasser ka bo warula. Me ibe se ka Samiru dalu beke iyere ka sokono. Ka Samiru karaba abita do jigite ka kana do sokono kana dima. A tobi yere de bolo. Ni ko ni be dien fe. Bibi na ibise ka ke. Ni be dien fe. Ni mogote sayala i mogote bolola. Ki be togo de fe be dien de fe. Ni en contacte mba dalu dima. Me abe kuma bode de. Nta di mashi ma fu parce que nere ma soro fu. Me bine kon ta siraka. Wafu kan santi nte ta siraka. Me nyeba la nga telefone te ka lafia. Malgré que me ka kola goshisu ni kile nga telefone te ka lafia. Donc pour que ka don abe ate chien do chiente e ka ne contacte ba ma dalu dima iba ki ka so. Ibena doka be. Ibena doka alaka dantan feundo. Mais Samiru bena potion kele mi fena machita do. O Samiru tigi shite ki be seka fo Samiru bena ne potion na. Femunu do be seka na potion sugu bela. O ba kokono. O be seka na potion sugu bela kani inyininga. Ngana mena fendo fie ega machama be egu nyininga ba. Suba o bena wari bla uka sokono. Bilai tala o bena soro dobora wari na. Iba soro so da sokora klebu yere bolo. Do yere be alu ko kofuru fori. Souvent, on a sur le coffre fort kono, wallahi war tarakono, ou tado miyata, Samiru benike. Samiru na donika du kono, nimi farati biga barakelaw, ibu bese pour l'emma, avec kinyana kiga barakelaw de be kiga sokono waru chuen, avec kinyana
k'i ka lamɔdenw de bɛ ka don i ka chambre kɔnɔ k'i ka wari siɲɛ ni samiru sɔmina nafolo la du o du kɔnɔ ni min farati a du bɛ ci parce que sitanɛma fɛn de don mais ni mɔgɔw b'a dalufin kiri la i bɛ ɲininka b'a d'i ma mais n t'a baara kɛ mais n b'a dalu d'i ma min tɛ yɛlɛma cogo t'a la i yɛrɛ bɛ min kɛ i ka so kɔnɔ i bɛ bɔ n'a nafolo ye wa tant que i yɛrɛ m'i da waga k'a fɔ mɔgɔ ye e ye nin de kɛ k'a sɔrɔ bilahi talahi mɔgɔ t'a dɔn mais ŋana ko b'a kɔ dɛ wallahi bibi na ko b'a kɔ i b'a dɔn fɔlɔ ni ko kun b'a kɔ u b'a f'i ɲɛna bɔ i ka taa nin kɛ tan a y'i ja a m'i ja i bɛ t'o kɛ souvent an tun bɛ mobiliw ni n'i ye mɔgɔw ɲɛna u b'a ɲɛna ko alakamako de don an tun bɛ motow ni an tun bɛ so jɔ k'a ni bilahi alakamako kun tɛ parce que a nafolo dɔ bɛ k'i bolo souvent i b'i yɛrɛ débarrasser a la souvent ko bɛ ko la n'i y'o kɛ i b'a dɔw jeni i bɛ kisi a problème ma mais e ka ne contacter ba in bilahi n b'a d'i ma i b'a k'i ka so a tɛ yɛlɛma cogo t'u la wa i tɛna maa si sɔrɔ fo n'i taara Nigeria ou bien Benin min bɛ se k'a d'i ma ta parce que olu fana bɛ don nin sira kelen in de fɛ wa olu fana sigilen bɛ nin kelen in kan i tɛ don Samiru domaine yɛrɛ kɔnɔ 100% n'i ma nin kɛ quoi n'i y'a kɛ dɔrɔn o y'i donnen Samiru ko kɔnɔ jagoya tɛ kɛ karamɔgɔ ye jagoya tɛ ka kɛ baarakɛla ye mais bilahi taala dalufin yɛrɛ n b'a d'i ma mais ne kɔni da t'a kuma la voilà a lakari fana tɛ n bolo parce que n t'a ɲɛɲini hali k'a lakariw dɔn an bɛ don min komi bi a lakari yɛrɛ tɛ yen aw folen don